Bon ben, on dit souvent l'homme propose, Dieu dispose. Bonsoir, Mikassa Soukassa, salam alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Tout à l'heure, nous étions connectés, mais je vois que il y a des petits malins qui s'activent à vouloir empêcher le direct du jour. Je vais tenter autant de fois que possible jusqu'à ce que nous puissions obtenir quelque chose. Je le disais tout à l'heure, nous allons décrypter, nous allons analyser, nous allons essayer de rentrer dans les non-dits du fameux communiqué de l'État de Côte d'Ivoire. Il y a eu ce qu'on appelle hier mercredi, le Conseil national de sécurité qui a, évidemment, à la suite de ce conseil, un communiqué a été lu à la nation ivoirienne et au monde entier en général. Nous allons essayer à notre façon, à notre manière de comprendre ce communiqué, ce fameux communiqué qui est truffé d'erreurs, de contre-vérités et de faits non établis. À côté de cela, nous allons encore essayer parce que la dernière fois, nous avons demandé aux autorités de la transition de faire en sorte que le Mali puisse sortir de cette situation de domination. Faire en sorte qu'aucune banque extérieure ne puisse désormais prétendre détenir, si vous voulez, le développement à l'avenir du Mali. Avec des solutions adaptées à la réalité du pays. Alors je vais vous amener à un autre niveau, si Dieu le veut, si Dieu le permet. Je rends gloire à Allah et je lève cet instant dans le nom de Allah afin qu'il nous accorde sa grâce, sa bonté et sa miséricorde, de sorte que nous puissions terminer ce que nous avons commencé. Ce n'est pas parce que vous croyez en Allah, ce n'est pas parce que vous avez évoqué le nom de Allah que vous n'allez pas être confronté à des difficultés. Parce que des petits esprits malins vont dire, mais si réellement Dieu est avec lui, pourquoi est-ce qu'il a des problèmes? C'est que vous ne comprenez rien. Le prophète Mahomet sallallahu alayhi wa sallam a été persécuté jusqu'à ce qu'il établisse la volonté de Dieu. Pour les musulmans, pour les chrétiens, le Christ a été crucifié par ceux-mêmes qui devaient l'écouter, par ceux-mêmes qui devaient le soutenir. Alors donc, même si vous évoquez le nom de Dieu, même si vous priez Allah, même si vous faites des bénédictions, évidemment, il y a ce qu'on appelle la tentation du diable. Est-ce que vous comprenez? Nous allons commencer notre direct du jour. Bien entendu, aujourd'hui, on va frapponner, on va cogner, on va taper. Mais essayons d'abord de commencer avec nos partenaires. Fura in ka ɲi kosɛbɛ fura in tɔgɔ de ko damisa kabini ne ye fura in sɔrɔ waati min na n lafiyara ne dɔ banna dɔrɔn n bɛ taa dɔ ta k'a daminɛ mɔgɔ joli sira bɛɛ lajɛlen fura in bɛ boli a bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ bɛ fili i niyɔrɔ dumuni ma nka i niyɔrɔ kuma i tɛ fili o ma ne yɛrɛ de ye sinafɔkɛ ye a ye fɛn o fɛn fɔ fura in na a bɛ fɛn kɛ min ka jugu ni nin bɛɛ ye n ko don dɔ la ne dɔnbaga dɔ y'a terimuso su ka kɛ ne ka fura in kan k'a k'a san musokɔrɔba ko ale dan t'a denmuso ka kɔnɔdimi in ban cogo la tuguni nka a dara a la don kelen a ye bidɔn kelen san o kɔfɛ a nana bidɔn 5 de san sisan ne n'o kɛra teri k'a sababu kɛ ala ni den in furakɛli kama ala barikala bi ne y'a ye jamana ɲɛmɔgɔw sera ka papier ta k'a di an ma n'an k'a ma ko carte professionnelle o tɛ kɛ gansan ni ko ma kɛ ko tɛ dɔn fura in bana mana k'i farikolo fan o fan fɛ a bɛ don k'a sama k'a bɔ farikolo la pewu k'i lafiya k'a kɛ i n'a fɔ i bolo cogo damisa fura lakika don o kɔfɛ an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ fura wɛrɛw la kɛrɛnkɛrɛnnenya i n'a fɔ diabète ani tension ka an tɛgɛ da a bana kisɛ yɛrɛ kan walasa an ka se ka mɔgɔw nafa ni a ye k'o fara damisa ko in kan ni ala sɔnna ma an ka se ka mɔgɔw bɔ u ka degun kɔnɔ ko ne ko anw maa minnu yɔrɔ ka jan sanafɔkɛ a ka téléphone numéro bɛ sɔrɔ mun ye n balimakɛ a ka nɛgɛjuru sira o bɛ sɔrɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye i mago b'a la a mana kɛ mun ye furako in ye fo ka taa se mago wɛrɛ ma i bɛ se ka sanafɔkɛ k'a yɛrɛ wele 75 01 63 95 walima 66 11 78 49 n'o ka gɛlɛn maa ma i bɛ se k'i senfa biribiri ka taa mun ye Janginɛbugu bɔlɔntan terrain yɛrɛ kɛrɛfɛla la ye i mana sanafɔkɛ ɲininkali kɛ maa la bɛɛ lajɛlen b'a yɔrɔ yiri la kɔni o kumana a damisa ko an bɛ taa ɲini an n'an soma bɛɛ an ka taa ɲɔgɔn fɛ. Alors, ça c'était notre Sénéfoquet avec le fameux médicament Damsa Tigui.
Alors, à côté de Serif Fouquet, nous saluons aussi notre ravissante, notre très belle et charmante Yaye Touré. Merci à Yaye Touré chaque fois que Keïta sort et qu'il est très bien habillé et que les tuniques de Keïta, n'est-ce pas, sied. Keïta, nous avons un seul nom, elle s'appelle Yaye Touré. Élégance, qualité, beauté, bien entendu, avec des prix tout à fait abordables. Vous pouvez trouver Yaye Touré. Elle est du côté de Sotuba, où se trouve la boutique de Yaye Touré. Alors nous allons continuer, je n'ai pas encore fini avec Yaye Touré, hein. Nous allons continuer avec tous nos partenaires. Il est important pour nous que chaque fois que nous avons la possibilité de sortir, de remercier nos partenaires. Nos partenaires, c'est Yaye Touré, comme je l'ai dit tout à l'heure. Ne vous en faites pas, vous allez avoir le numéro de Yaye Touré. Ensuite, nous avons aussi notre partenaire avec Thé Ouda. Le thé Ouda qui est le thé de qualité. Je vous en prie, regarder thé Ouda. Donc, avec ce thé, nous démarrons toujours notre direct. Ceux qui n'ont pas encore eu le plaisir ou le privilège de goûter à ce thé, nous vous demandons tout simplement de vous rendre dans la boutique comme on dit chez nous ici. Evita Karikona boutique là, Evita Korobro boutique là, ou Evita Sorogan boutique là, ou Evita alimentation dans les pays nigalike, qui m'a robé ou dala, ni m'a robé ou dala nigalike, donc Théouda, nous kokatu, bouliba, foya, jijation, reka Théouda, parce que les keita direct d'amnela, madame ne Théouda. Donc Théouda numéro flarido, à follow, et à Ahmed Traoré, 90 70 90 60. Amé Oya Ahmed Traoré 90 70 90 60. Nos bola unité ou d'abord bien entendu Amina Anga Silvikema Cheikh Tiami Aïdara. Cheikh Tiami Aïdara. Amé Cheikh Aïdara faux. Kabako Froatigi. Albisa Amé Ale faux. Amina Cheikh Nicotation. Il y a diabète, il y a ulcère, il y a modéré, il y a cancer, il y a hépatite B, C, il y a prostate, il y a asthme, il y a impuissance ou faiblesse sexuelle. Bana sugo sugo nabila. Ebe sirfike wole. Naye sirfike wole. Akachanga la bolo. Anyebe dombra de la kerefe a degunde do. A djenyongondo, a teri nyongondo, a baraka nyongo, a furmuso, a furka degunde do. Aba jija ka shirfuke ka numéro ta na ya shirfuke woli ka bana chuwa foy ka ala tabala na la sona mo bana koni abo témoignage ke ni ala kala tigre. Alors no bolé am albisa me bela jene fo manyina numéro ko de metla ka numéro bla 600 mina système de blanc place mina nga partenaire ka numéro de Daniela ni Bachilima. Donc pendant que ne be kuma chaque fois ou be partenaire ka numéro bla commentaire là comme ça ni munu mago bula. Parce que je sais que ma chamane ba fo numéro be pando kuna amina ga chugo mina nera nentla na mina vidéo partager mes numéro blanc mettre la tourner numéro dinga pardon Daniel ni Bachili mettre la numéro du flama ou ba ke chugo bela commentaire kono kuma be ka to son ka numéro blanc ah clip sika to na chugo mina no bola 600 amina ndamba ko la problème tala amina ndamba ko la ah, ko bien, signal la caldoe. Agne communiqué dans la main. A communiqué le Conseil national de sécurité de l'État de Côte d'Ivoire où il y a que kunu. Mais ne m'a fait beki klomada dans la mort d'Oba en Sengoro. Ou bien commentaire langolo bla mangini au fait naw nana keita kama naw nana chienina naw nana familiali nyini yoro nana mogo langolo munu te fendon munu ni loniare madelika sigi sogele kono naye ata au fait ou be fisani awye ne wulu ikine wulu kin wulu kapsani fatoke temetola mana e boni e re kabaguru taka fatoke bon fatoke kapsani e Nazarakana avait fois que les tonneaux vides font du bruit quand tout dans na kandro manini au fait akane la main na yename au beki familial chamanso
mais n'a y'aw ta mɔgɔ langolo fɛ fufa fu minnu tɛ fɛn dɔn minnu taar'u sigi ekɔliso la ban ka fu la ka tila ka bɔ kalan na u ma foyi den kelen sɔrɔ a ma nafa ɲɛ u ye u ka nafa den kelen tɛ jamana kan u ka nafa den kelen tɛ u yɛrɛ somɔgɔw kan u b'u kun fɛ aw ni ala cɛ n'a y'a ta o mɔgɔ langolo sugu ma a y'a kɛ aw yɛrɛ la n'a t'a fɛ ka commentaire kalan a bɛ commentaire balayer ka taa kinibolo fɛ a ɲɛ tɛ da commentaire den kelen la a bɛ Keita lamɛn fo ka taa ban a tɛ commentaire kelen n'a b'a fɛ ka commentaire kɛ tuma min na aw b'a balayer ka na aw b'a ka commentaire kɛ n'a tilala a b'a balayer ka taa a ye mɔgɔ langolo to u yɛrɛ ma a ye Keita lamɛn Assimi Goïta Nigeria président ye ciden ci kana a ka ministre des affaires étrangères ministère mun ɲɛsin bɛ Nigeria jamanadenw ani Nigeria ka relation ani jamana tɔw a bɛ fɔ ministère des affaires étrangères o nale Assimi tun y'i muɲu parce que ali RFI bɛ naganaga kan na u ka émission dɔ bɛ yen ko Juan Gomez a bɛ émission langolo dɔ animé Nklo bena dɔ kan naganaga kan dɔrɔn nklo b'a la tuguni hali Ivoire yɛrɛ ka communiqué nin bɛ tila sisan k'a yira aw la ngo ni communiqué fu tɛ tɛmɛ a kan galon tɛ tɛmɛ a kan fɛn langolo tɛ tɛmɛ a kan mais sɔnni an ka s'o ma an bɛ décor planté fɔlɔ Assimi a y'a yira ko n'i y'a ye ko bɛ ka kɛ n b'a fɛ a ka nin yɔrɔnin faamuya ka ɲɛ Togo président da donna nin kuma na Macky Sall da donna nin kuma na Nations Unies da donna nin kuma na Mamadi Doumbouya a da donna nin kuma na Umaru Mbalo président Langolo mun bɛ CEDEAO ka ɲɛmɔgɔya kunna a da donna nin kuma na ne ma fili président Duru ani Nations Unies ka secrétaire général mɔgɔ Duru pardon président Nani ani Nations Unies ka secrétaire général mɔgɔ Duru bɛ se k'i da don kuma la cogo di ko ɲɛɲɛnɛma sɔrɔ o ko la ne bɛ aw ɲininka o la ni Ouattara kelen a y'i to Afrique du Sud ko Côte d'Ivoire n'a rien à clarifier ko Nations Unies de b'a clarifier o don Nations Unies y'a jaabi u ye clarification di Ouattara ma ni ko tiɲɛ dani senkɔrɔ ça dépend de toi n'a y'i diya tiɲɛ min yira i la i bɛ fɔ ko i bɛ sɔn a ma n'a y'i diya i kana sɔn a ma mais jɔn kunna go a tɛ ladilikan na mɛn labanko juguya a b'i tulo gɛrɛ ladilikan na a kɛra Nabila Isa ani Firawuna ka ko ye Nabila Musa ka a ye a bilasira ni Ala kumakan sugu bɛɛ mais Firawuna a y'a tulo datugu n'a bɛ fɔ a ma ko le pharaon a y'a tulo datugu Ala y'a tulo minɛ k'a datugu ka dusukun minɛ k'a kɛ i n'a fɔ gabakuru foyi tɛ don foyi tɛ bɔ a tulo tɛ foyi la a mago tɛ foyi la parce que ko tun bɛ Ala kɔnɔ k'o yira diɲɛ na o don Ala y'a kɛ Firawuna n'a m'a wele ko pharaon k'a tulo minɛ k'a datugu ka dusukun minɛ k'a datugu kuma den kelen tɛ don a kɔnɔ Nabila Musa y'i sen ni a bolo don a ma sɔn a ta ma alors que Ala ka projet tun ye mun ye ka Firawuna n'a ka sɔrɔsiw k'u dafiri ale ka Alaya a bɛ dɔn o don jɔn kunna go a bɛ fɔ k'i tɛ ladilikan na mɛn Alassane Dramane Ouattara a tɛ ka ladilikan na mɛn ni mɔgɔ duuru fɛn fɛn ni Assimi kumana Assimi ye hɔrɔnden de contrairement ko naganaga minnu bɛ k'a fɔ ko Assimi y'a dalakan falen Assimi ma foyi den kelen falen Assimi ye kuma kelen fɔ depuis nin ko daminɛla don min na fo bi Assimi b'o kuma de nɔfɛ a ma foyi falen a bɛ maliyɛn dɔw yɛrɛ kɔnɔ ko Assimi i bɛ kan ka gɛlɛya non Assimi ye kuma dɔ de fɔ n b'a kuma kun tigɛ ka sɔrɔ an bɛ don ka audio lamɛn an bɛ don ka video lamɛn a ko a b'a ɲini Alassane Ouattara fɛ a bɛ baara min na a k'a dabila ka Mali politiciens reçoit Côte d'Ivoire ka ban tuguni ka
sera dit Oluma, ou beau sago fo Malima, ou ba nini rekou ba essayer ka Mali déstabiliser. Américain, système d'obé Amérique. Aya partager, aya partager, aya partager. Aya blagadji. Anya dame ne retard là parce que tu m'as fait quand la vidéo bloquée. Il y a essayé qu'on va bloquer à plusieurs reprises quand empêché qu'on a bon. M'tla ka bo de quand téléphone fera. Quand la ka mène tuguni mo au direct de l'année. Aya partager moko ka bo kalama. Aya partager moko ka don kamekola. Aya partager moko kelinga partager chien ba kele. Na biseka ke akake. Aya partager. Parce que vous ne pouvez pas faire qu'un date tout nous de fois il dongo. Vous ne pouvez pas faire qu'un date tout mon tissé. Vous on a drôme killing avec femme ni on y ou qu'un million de n'a pas parce qu'on a drôme killing barakabala keita kumakan barakabala. Aya partager. Asimi ma fali. Asimi ko watara. Morobi fait munu be tienina. Alassane Dramane yɛrɛ Ouattara a y'a ɲininka a ye siɲɛ joli de kɛ ka taa Faransi ka ɲini Macron fɛ ko Macron k'i tɛgɛ da Soro Guillaume kan a ye Alassane Ouattara ɲininka a la Alassane Ouattara a y'a kɛ siɲɛ joli Alassane Ouattara y'a cɛsiri ka sira bɛɛ taama a dɛsɛbagatɔ yɛrɛ tun ye mɔgɔ sara ko n'u bɛ se ka Soro Guillaume ni minɛ mɔgɔ nana bɔ o programme kama o plan kon mɔgɔ nana bɔ a kalama dɔrɔn u y'a fɔ Soro y'a yɛrɛ ɲini munna Soro tɛ se ka sigi yɔrɔ kelen a tɛ comme siranya de don ni Soro y'i sigi yɔrɔ kelen ni Ouattara b'a dɔn Soro bɛ yɔrɔ min na a bɛ galon tigɛ de la k'ale bɛ Soro yɔrɔ dɔn a t'a yɔrɔ dɔn bilahi n'a bɛ Soro yɔrɔ dɔn a b'a ni minɛ a la bi bɛɛ Ouattara a ye mun de kɛ Soro Guillaume tun bɛ Italie don dɔ la Alassane Ouattara ye galon tigɛ ni Interpol ye ko bila ko ka taa Soro minɛ a ka hôtel la Soro tun bɛ hôtel min na o tun bɔl'o kalama u taara u ye Soro ka taa Soro ka da gosi à une heure pas possible ko nana Soro nɔfɛ Soro ma bougé ka taa yɔrɔ si o don Afusatou Baba y'o ɲininka qu'est-ce que u bɛ sariya kalama olu yɛrɛ tun taara minɛli la u t'a dɔn yɛrɛ u kan ka Soro minɛ ko min na parce que bɛnkan ni piège dɔ de kɛla bi Alassane ɲɛ b'a la ko a ka jugu bi Alassane ɲɛ b'a la k'a ka farin bi Alassane ɲɛ b'a la il y a fait que ala bɛ ka bɛɛ la segin ma dɔɔni a tun ma segin ni ye o a tun ma segin ni ye a tun ma da la yɛrɛ ko nin bɛ se k'ale yɛrɛ sɔrɔ a ka fanga kɔnɔna na Asimi ma kan fila fɔ Asimi bɛ kan kelen dɔrɔn de kan Ouattara ka fara Mali la minnu b'a fɛ o Ouattara kelen m'aw ɲininka Badaw tun bɛ fanga la tuma min na Badaw tu es président de la transition kumamna Badaw kele Alassane Ouattara ma mandat d'arrêt bla Soro Guillaume terke do kama aka conseil do kama a janyon do kama a tamanyon do kama na be wole ko Ben Souk o don Badaw de tumi fanga la ni ndongoni do ya débat ke Italie akoko non mais ko Assimi de ngono no petingi be fili kono de Assimi était ministre de la défense et vice-président Badaw de tuer président et Badaw de ordre di koka Ben Souk mine a mineni kuma ka nana chaya ou nana sira ou ya ni procureur Touré fait jona kaka communiquer donc a communiquer ne re bola ka communiquer ta ka kala ka wala mo nyekoro ngo a fleni mba ira ko tiere la yabe so odo Ben Souk mine nao Malien Alassane Ouattara ka mandat do exécuté Akela wa make akela ka donto fanga la Badaw Mokhtar Wane premier ministre Alassane Ouattara ka mandat do exécuté la ou ye chemine ka datugo on boli ke ka kuma ka kule oli ato amase ka extrader Alassane Sena bolbe do ko ka extrader amase ka extrader o do mo chama tun jigi misela la Mali la Asimi nani fagata yoroni mina Asimi ka jeshi follow ay Ben Souk labla parce que preuve tinte mais bi preuve bi ayirala kuyo kodo de ke ni kote Ouattara kono ale Ouattara kele yere de la ka fo ko jamais de la vie qu'ale to fera la qu'ale to nina ko tant qu'il est président en Côte d'Ivoire comme mandat d'arrêt international cité exécuté Côte d'Ivoire ko juridiction internationale chica décision qui est appliquée Côte d'Ivoire Alassane Yofo
Assimi Miria Bola, on dit à tout Assimi Bola. Alassane Yafo, Bebo Kalama. A donc, à Yafo, que la Côte d'Ivoire ne va exécuter aucune décision de justice internationale. Mais à Ninena, où y a Bago Mine Domina Kata CPI la Ninena au Dongo. Domina a Willa, Koka Soro Giomine a Ninenoko. Domina a Willa, Koka Afsatu Bama Mine a Ninenoko. Domina a Willa, Koka Ben Souk Mine a Ninenoko. Alay Masade a te koroto. Alabi Mina Mine Kumana. Ala ti koroto. Au coffre moulé dans la Ketuni. Sonaga Kuma Tola Tanye. Aye ni yoroni mafe aka name kanye. Naya la me. Ame soroka tanye. A yoroni be mfolo ay jota. Mina ame singa na jona. Ame ni yoron la me. Anga name. Aya partager. Aya partager. Abidam là. Communiqué du Conseil national de sécurité. Une réunion extraordinaire du Conseil national de sécurité s'est tenue ce mercredi 14 septembre 2022 au Palais de la Présidence de la République sous la présidence de son Excellence M. Alassane Ouattara, président de la République. Au cours de cette réunion, qui a porté sur la situation des 46 soldats ivoiriens encore détenus au Mali, le président de la République a informé le Conseil national de sécurité des initiatives prises par son Excellence M. Faure Gnassingbé, président de la République togolaise, et plusieurs autres chefs d'État, notamment son Excellence M. Macky Sall, président de la République du Sénégal et président en exercice de l'Union africaine, son Excellence M. Oumaro Sissoko Embalo, président de la République de Guinée-Bissau et président en exercice de la CEDEAO, son Excellence colonel Paul-Henri Sandaogo Damiba, président de la transition du Burkina Faso, son Excellence M. Muhammadu Buhari, président de la République fédérale du Nigeria, son Excellence colonel Mamadi Doumbouya, président de la transition de la République de Guinée, et son Excellence M. Antonio Guterres, secrétaire général des Nations Unies, en vue... Mais gain follow. Aye trop fort fait fort. C'est vrai. Macky Sall nana Bamako. Burkina président nana Bamako. Togo ka ministre des Affaires étrangères nana Malla. Nigeria ka ministre des Affaires étrangères o nana Malla. Mamadi Doumbouya ani Assimi Nyongo sur le téléphone na. Mais ma fait ka o nyiniga. Ni est communiqué pour ma candé. Mais chien quel est communiqué ma ira. Ko nunu nana ni est Assimi kuma kandé. Moko folom nana o e Togo de. Togo Assimi prévu boka ira ola. Assimi prévu boka ira Togo ministre des Affaires étrangères là ka copie dama akata ira Faure Gnassingbé là. Faure Gnassingbé nya fo awie en fait tu es Togo président, il est né dans la négociation avec ces négociations là même quand c'est difficile. À cause c'est difficile mais ce n'est pas impossible. Amse ka kodoke. O ma Ouattara fa. Ouattara e nunu bewele. Mais en réalité, on a réunion. Autant Assimi présent sur du mané. Quand nous bébé comme Assimi biban. Moi c'est qu'à réunion là. Assimi biban mouna nous la main. Mais ni Assimi ba arrête kalama. Est-ce qu'Assimi quand a clos d'atro nous là? Moi quand qui réunion là. Ou bien tiens me ka fo Ouattara de Banibek ka so tiens ma wa ou bien Assimi de Banibek ka clos mada. Parce que moi fla de benyongona. Jamana fla de Gnassingbé nyongoma Nicolas. Soit Assimi, il est de mauvaise foi, ce qui n'est pas vrai.
Soit c'est Ouattara qui est de mauvaise foi, ce qui est plausible. Donc, ou Assimi Biplo Datou, attends fait qu'à fouiller la main, ou Ouattara de Bekaka, qu'on a du quoi qu'à galon tire moroyi. Tiens, ben yorola. Mais John les négociations comment encourager Assimi de l'eau. Assimi follow de côté. Mais Assimi Koko la négociation que Assimi fait de yera. Ma fait une négociation que n'ta fait les boucs à ce Ouattara parce que nous ma négociation nous corps familial. Iba ini moro be nyonga munu te fendo ini baga be nyonga munu te fendo ini gawa be nyonga munu te fendo. Emana sera do tamadro nalomo be singa wuli o adesla o asramba do mais Assimi ta fait ka chogoroba la malua nyo foyer korole me sega gabi. Niaye Assimi Koko ka négociation ke parce que ta fait ka chogoroba la malua parce que febe Assimi bolo ni Alassane Ouattara ko ka be tayoro jan. Alebe ka panga woloti ni kologere ni mo munu wele ka keta. Mais Albi Assimi Mouyunde de Wallahi billahi tallahi Allah inséré Assimi Mouyunde de Ni Assimi ni dossier ta kayele juridiction internationale fait là billahi Ouattara tani shita Ni Assimi ko ka Mali justice toi Abina foko c'est une justice aux ordres Assimi ka dossier ta kayele ne justice warela akata katane Cour africaine des droits de l'homme. Akata Kanane, justice de la CEDEAO. Ouattara kaka avocat au Blakata. Mali gouvernement maka avocat au Blakata. Avec preuve à l'appui. Ouattara bela malua. Ouattara bela malua. Allah malua li atna seka kwa shila. Mais je pense que Nico de Beyoro dans là il faut te méfier. Il faut pas trop pousser le bouton. Nous le faisons framna. Nabela Moussa tu meka kuma domina ni framna ya klogelia. Faut la gauche li na domina ka halaki. Adon la akoko Nabila Moussaka alay. John Kunako atel la delikana me. Ouattara beka ni samakata yoromina. Niaye albi Assimita fait kan ko samakata yorodola parce que Mali Islamé dina nyemo do be uya yira Assimila ko Assimika na Alassane la malua. Uya yira Assimila ko Alassane ya korokede. Uya yira Assimila ko Mali ni Côte d'Ivoire uyo ko Assimika na sira do tama. Parce que tien bola ka yira nunu bela. Tien bola ka yira Macky Sall la. Muna Macky Sall da mabio la tugoni. Anga yira yira mure la Macky Sall ta kala chien kele droit. Ni Assimi de tume e galon konana. Wallahi neni alache. Ni Assimi de tume filu kono. Wallahi neni alache. De suite me bois Assimi ka. Abe yira ko Assimi de c'est lui le problème. Mais muna Macky Sall ko fait muna Macky Sall mana. Muna Togobe Kakako ke dondoni. Muna Nations Unies secrétaire général ire aya dadje. Aye mogo blakana malao. Unana. Aye mogo fla blakana. Alassane Ouattara ire tumeka musom togofo. Ayo muso blakana. Ani tchewore. Ou mogo fla nana. Ou ni assumé yoye. Assumé dossier boka yirola. Est-ce qu'il y a eu makame? Mogo nous nana avec da chien qui le droma. Ou tout da magala chien fla. Parce que dossier B, c'est un dossier en béton. C'est du vrai. Il n'y a pas de... Si c'était faux là, neni alache. Wallahi neni alache. L'information allait fuiter sur les réseaux sociaux. S'il y avait du faux dedans, l'information allait fuiter sur les réseaux sociaux. C'est parce que c'est un dossier en béton. Un dossier béton armé. Un dossier qui peut détruire Ouattara. Un dossier qui peut humilier Ouattara. Un dossier qui peut mettre Alassane Dramane Ouattara KO en un coup. Assimi écoute. Dina Nyamoro. Les musulmans, les chrétiens, les catholiques, les christianistes célestes. Il y a une association. Ils ont demandé à Assimi de ne pas pousser le bouchon trop loin. Comment se fait-il que Macky Sall vient et puis il ne parle plus? Comment se fait-il qu'Antonio Guterres est informé? Une fois, il ne parle plus. Comment se fait-il que Doumbia Mamadi, il multiplie les appels, mais il sait qu'Assimi est dans la vérité? Tous ceux-là, ils sont dans la vérité, mais que se passe avec Ouattara? Pourquoi Ouattara ne comprend pas? Et Ouattara est en train de mener tout le monde en bateau. Même Abdraman Sangaré qui est en train de lire ce communiqué-là, où il est malhonnête, où il est idiot, où il se fait manipuler par Ouattara, ou carrément il n'est au courant de rien.
Ouattara veut s'amuser de la même manière que Ouattara a utilisé la religion, l'islam pour accéder au pouvoir, manipuler les musulmans. Ouattara, il est doué en la matière. C'est un spécialiste de la manipulation. Il joue sur la sensibilité, sur la fibre sensible des hommes. Il ne reconnaît jamais son tort. Il manipule tout le monde dans l'erreur, de sorte que lui il puisse avoir raison. J'ai été le premier en Côte d'Ivoire et dans le monde. Le premier en Côte d'Ivoire et dans le monde. Avant que Franklin Yamsi fasse des recherches poussées sur Ouattara, avant que Chris Yapi ne fasse des recherches poussées sur Ouattara, j'ai été le premier en Côte d'Ivoire. Ne fera de Côte d'Ivoire, car Dieu peut faire au tchété, au moussouté. Moshima Bonye, ne fera de Afro. Voilà ça, Ouattara, Mohamed, n'est galon tigé. Aéré, aka haminate, areka galon. Aba fo aéré, commando galon de l'omechien de l'eau. Il transforme son mensonge en... Lui-même, il s'oblige à accepter son mensonge comme une forme de vérité. Il dit, il a ce problème-là. Et c'est après ça que Franklin Yamsi a fait des recherches sur Ouattara. Et puis il est sorti sur le nom de la maladie. Chris Yapi a fait la même chose. Mais avant eux, je l'avais dit, c'est le monsieur qui regarde le mensonge. Il se convainc lui-même que son mensonge, là, c'est la vérité. Aéreka Gallo, Abba Foko, il tient. Attention. C'est le problème qu'on a avec lui. On va écouter. D'une résolution par voie diplomatique de la crise entre la Côte d'Ivoire et le Mali, crise qui est consécutive à l'arrestation le 10 juillet 2000. C'est ça, mais m'a fait écoutez bien le mensonge ici. Écoutez bien le mensonge ici. La manipulation, la mauvaise foi. Le mensonge, la mauvaise foi. Écoutez, Abdraman Sangari, il faut l'écouter. 22 à Bamako, de 49 soldats ivoiriens. Ces soldats ivoiriens, déployés au Mali, en qualité de 8e détachement de l'élément de soutien national, au sein de la mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilisation au Mali. C'est faux. Nié Galoy. Ici, il a menti. Ils ne sont pas venus dans le cadre de l'aménagement. Galonfin, il ou man aménagement togola. Au preuve fnebe metla ko boko iralo. Ou man aménagement togola. C'est un mensonge. Ils sont venus pour surveiller le contingent allemand. Ou nanaka allemand de Korochi. Alors, mais maintenant, je vais répéter ce que j'ai dit. Si réellement ils étaient là, et si réellement ils venaient dans le cadre de l'aménagement, on devait avoir une trace. Au moins une seule trace. Mais les Nations Unies, koko trace, il faut y dégriter. Ou koko dans l'aménagement qu'on l'a de là. Nations Unies, aménagement ou noté. Parce qu'il n'y nana, il n'obéit. Sorasi munumena ou torobede ou torobé ou ka numéro matricule B ou be bo jamana kono abe ou nana baram frena ou be fene be fo mais o no shi dengele maye roshi o no shi te nous mana ministement tola ou nana ka allemand de surveiller avec d'autres intentions kora tumu kono. Mais le ministre Abdoulaye, il a dit, le premier ministre intérimaire Ayafo koko tumu kono, et le Mali a des preuves solides pour dire que la Côte d'Ivoire voulait déstabiliser le Mali. Ce n'est pas que Mali t'a fait quoi résolution kakao. Non. Mais résolution de kakao de cas. Nia et Assimi ko ka nunu labla, ko ka mandat d'arrêt exécuté, Assimi ka foko na koro de kama. Nia et Ouattara va faire que Mali déstabiliser, va faire que Mali déstabiliser nunu de kama. Ni Mali déstabiliser là, ou veut donner nunu kana nunu ta kusi Assimi nola. Mais Nia me kibena siga Assimi nola. C'est que Ibe ka fiem ne kenema Assimi yode. C'est là Assimi koko parce que munugo boloni ou ba fait ka Mali nyangami ka nunu de la do ou ni nunu de Bena ani Franci munu fleni iko Karim Keita iko Hubert iko Boubou Cissé ou fait avec Côte d'Ivoire ou sigimbe de ko tieni ka ke nyangami ni ka ke Assimi ka samaka boy nunu be de Côte d'Ivoire comme les sauveurs. Voilà le plan. Assimi yo de ye, ayo de famia, à quoi de là. Problème té. Comme mi coroné à famia, Myriam mi coroné badon. Ibe nounou.
abi mandat bolu ka folo na mandat bolu ka kuma mina ni ivoirien ko na ko bi sebema amado parce que Assimi kala ka kuma mfo le fait que Assimi yira Alassane na ni e fa dona Alassane na ni yoro de do aya partager les gars te ka kel sako ya partager albi ni e Alassane dimina ayira Alassane na ko Assimi beka Alassane ni militaire ku kodo nyona ko Assimi beka militaire ku pousser au nyeshi Alassane ma mais c'est vrai tiens le mais c'est un jeu très stratégique très malin mon amour fort ayira la Ouattara la sisa comme tieni kala obi fait ni na benima ko anga mandaka exécuter et tu es munu blaka na tieni kaya parce que y mo blaka na tieni kaya parce que bolo madal ba nous tieni kaya ko munu be Abidjan olo de benana mais comme déjà charia yo olu mine ibolu blakana ni olu blakana amia ka sura sou blakata mais en même temps sura sou fene bou re ni Abidjan donc attends comme il y a des voleurs du Mali en Côte d'Ivoire il y a des corrompus il y a ceux qui ont détourné l'argent ceux qui veulent des donc Ouattara sera yoro fleni sura sou kana murti parce que vous sura sou nyongo de dobe nyongo donc c'est un langage que Assimi comprend et c'est un langage que tous les soldats comprennent. Donc, Assimi a yirola, aka ko teni bolode, na ba fe ato nyongo kabla, aya nyine aga président fait, aba fe ka tienim ga aka dabla. Donc, Assimi be ka message de plakata Côte d'Ivoire, aka message a nyeshin me sura soudima. Aya yira Ouattara la, ko am, femba kono ka kek malila, atise ka be. Aw ne am be tenu tigide, am nyongo famia. Donc, mume Ouattara kono Ouattara ka dabla. Mira jumba kono aka dabla. Naya dabla surasi, il va surasi nous meta. Donc en même temps surasi nous faisons pas bien vous réunir. Donc attends. Donc on tonyo minelme pour bloquer mal là parce que Ouattara be kam code de la be Mali kamawa. Ouattara sera yorofle. Ouattara jatke yorofle. Ambo de foyer. Anga galon to la mais. Ont été interpellés et mis aux arrêts au motif qu'ils étaient des mercenaires. La Côte d'Ivoire a réagi officiellement le 12 juillet 2022 à travers un communiqué du Conseil national de sécurité pour d'une part indiquer que les 49 soldats étaient bel et bien des militaires ivoiriens en mission officielle et légale au Mali et d'autre part exiger leur libération sans délai. Toutefois, en dépit des preuves fournies, notamment au cours d'une rencontre le 28 juillet 2022 à Lomé, attestant du caractère légal et légitime. Bon, on est sur ce qu'on appelle la plateforme des réseaux sociaux, là où il n'y a pas de limite, là où l'information circule. Il dit la preuve a été apportée. Mais pourquoi cette preuve-là n'est pas apportée au peuple ivoirien? Pourquoi ils n'ont pas mis cette preuve comme ils ont l'habitude de faire sur les réseaux sociaux? Quand Ouattara va, il rencontre Joe Biden, il rencontre Emmanuel Macron, il rencontre XY, c'est un gars qui est fan des photos. Ouais. Il met les photos partout. Alors, comment se fait-il que la Côte d'Ivoire est sur le point de s'embraser? Lui, il détient des preuves. Il ne peut pas mettre ces preuves-là à la disposition du peuple et du public ivoirien. Comprenez-vous, Boubolo, qu'on sera sûr de nous, qu'on a charia qu'on a là. Ni mogo be Ouattara do ibado ko galu fite temeninga. Mogo be Ouattara do ibado ni ofude. Mogo be Ouattara do ibado ko galon. Tiens, c'est qu'à Ouattara bolo ni Ouattara ma panga wurti ka tien boka ira dien bela. Tu es tableau. Il n'a aucune preuve. Ou il y a preuve là où nous boka bla réseau quand des documents antidatés. C'est-à-dire, les documents nous l'a dit, documents de l'andon, les documents réception à signer le don. Et puis t'as document sur la domina qu'a signé au cas coroné document red de l'année 2. Alors que document à kanga document de l'année 2 kanga coroné signature. Ah ben c'est ça. Denga dengulu, ça dit dengulu kela ka soro muso re magic folo. Ka toko be da dena. Abina ka muso wa, abina ka chewa, abina ka flanewa, asabane am rostado. Mais dengulu kela ka soro muso magic folo. Donc document de l'année 2 là. Ka document l'angolo bla réseau quand kube moko hakili choué.
Ou non document l'angolo de terre Lomé. Anya ira de Rome na ko document faux de l'eau. Ou ma document ma botte ni chien fla. Ni au taraka document ira Lomé. Mais mouna sera sous sombre. Abu wele abe deseka document boka ira ou là. Voilà le document. Le Mali dit que c'est des mercenaires. Nous disons qu'ils sont en mission officielle. Voilà le document qui atteste que c'est une mission officielle. Au document même à T. À documenter. Il n'y a aucun document. Galonfi. Il n'y a aucun document. Document d'égalité. Il n'y en a pas. Et ça fait honte. Ça fait vraiment honte. De la mission de ces soldats ivoiriens au Mali, la justice malienne a inculpé le 15 août 2022 les 49 militaires ivoiriens pour tentative d'atteinte à la sécurité de l'État. Plusieurs contacts avec les officiels maliens ont par la suite permis de conclure que des incompréhensions et des manquements étaient à l'origine de l'arrêt. Donc, regardez bien. Ouya ira qu'ils étaient en mission officielle. Mais si c'est encore Mali autorité. Donne-moi une seconde. Non, ça, c'est pas bien glacé. Tiens. Encore, pour des contacts établis avec les officiels maliens ont permis de découvrir des incohérences. Mais entre-temps, Domina Nyagameni Kela. Sadio Kamara Wellige. Tene Brema Kokaleta Kalama. Le chef d'état-major des forces armées du Mali, aïe, Ivoirien, chef d'état-major, il dit n'est pas au courant. Assimi Goïta et Ouattara Kokaleta Kalama. Mais regardez-moi ça, ceux-là, ils se moquent de qui? Comment on peut être aussi malhonnête jusqu'à ce point? Mais si c'est encore Assimi Beka chantage, Assimi Beka, en réalité, les soldats, mais Assimi n'a jamais changé de posture, il n'a jamais changé de position. Assimi Koko Ouattara Bemina Kadabla. Ouyemou Folomé, Makam Dona Able Diop Danatara Folomé, Assimi Bo Sira Keleneka, Ako Ouattara qui Dabwala. Maintenant, nous Ouattara Koka nous bla Mali et Doké. À titre humanitaire, mais Mali a action humanitaire. Il va donc comment faire non, Ouattara il est trop fort. Attention de nos soldats. En conséquence, 3 soldats ont été libérés et ont regagné la Côte d'Ivoire le 3 septembre 2022. Attends, à titre humanitaire, à tout fort. Parce que nous, au fond, au corps, ko assimé fait ok plus chéri galéaya mineka datugo surtout datugo ni maogolo. Donc ils veulent pas reconnaître que c'est à titre humanitaire que les dames ont été libérées. C'est pourquoi Assimi Goïta ala qui balo ala qui soutra ala qui idjugo ala qui décela ala qui la porte. Le monsieur il a quel âge? 82 ans et puis il ment à vue et puis tout le monde voit le mensonge grotesque et fallacieux sans retenue. Mais c'est pas fini. Ni do lu kuma gaya ni antna o ka kuma bela me antna do kuma bela ka antna do abela amina ya ro fene na me ame jigana anga na me ni te ale ni mo go kuma ga ngo fene kuma kana me d'accord. OK, faut aller dormir. Bonne nuit, j'arrive. Je vous l'annonçais au début de ce journal, la nouvelle est tombée en début de soirée. Le ministère des Affaires étrangères du Togo, le Mali accepte de libérer 3 soldats féminins ivoiriens sur les 49 détenus. L'annonce a été faite par le ministre togolais des Affaires étrangères, professeur Robert Dussey, en présence de son homologue du Mali et le ministre directeur de cabinet du président ivoirien. Envoyé spéciaux, Nyanya Alou Traoré. Oh là là. Oh. Attendez, je vais voir. Aminta, rapidement.
Voilà, écoutons. Que des manquements et des incompréhensions aient été à l'origine de cet événement fortement regrettable. La République de Côte d'Ivoire, soucieuse de maintenir des relations de bon voisinage avec le Mali, s'engage. Ah, je ne sais pas pourquoi mon Wi-Fi déconne aujourd'hui alors que... Oh. Ah. Oh là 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 là. Un camarade. Oh. L'affaire dite des 49 soldats voit son épilogue par la libération de 3 soldats féminins. La nouvelle a été donnée au Togo par son ministre des Affaires étrangères. Oh là là, donne-moi une seconde. C'est ça aussi les inconvénients du direct. Bon voilà, on va reprendre rapidement. J'espère qu'on va pouvoir... Voilà. Partagez les gars, partagez. On va finir ça. Il y a une dernière partie qu'on va écouter avant de rentrer dans le deuxième sujet rapidement. Voilà, on va reprendre tout de suite. On va reprendre ça tout de suite. Partagez les gars, partagez. Ah, partagez. C'est ça aussi, je ne sais pas pourquoi mon Wi-Fi cafouille aujourd'hui. Bon, c'est les mêmes gens, c'est les mêmes oranges là, ils font ce qu'ils veulent. Je vous l'annonçais au début. Oh là là. Bon, Ce journal. Si ça ne veut pas prendre, on va aller comme ça. Bon, je sais que vous avez déjà écouté ça. Donc, on m'a fait une vidéo de Kala Koyoron là-bas. Côte d'Ivoire, Alassane, chef de cabinet, directeur de cabinet, Fidel Sarasoro, avec Mam Fo, qu'on la met, ani communiqué Mukela, ou Tenyon Yesrala. Mais on veut faire de ko Assimi Kelekela de, ko Assimi, attends, fait qu'à Dalakam bateau, ko Assimi, avec un ko Nyarami, alors qu'en réalité, tu es là. Assimi Toé. Assimi Moufo depuis toujours, Assimi Bodeko. Assimi Ko ka Mali Bounye. Assimi Ko Watara Dakabo Malikola. Assimi Ko Tchenikala Bengalikala Mounube Côte d'Ivoire. Ni mandat d'arrêt boucan. A ma femme Mouare. Est-ce que les Maliens Côte d'Ivoire? Et Maliens Gatchan Côte d'Ivoire. Comme mandat d'arrêt Mounouka. Allez à la Sanera Watara. Allez Pangawuki Jolike Kasura. Kamangandara Obsika exécuté. Mandat d'arrêt Kilim n'a d'Esraka exécuté Goy Surotai. Amako Jumani Kao Singorona de celle-là. Morot Mamine Kadali Mayon. Avec un mandat d'autre m'a exécuté pour ma quoi. Mais mon ami Malikoko ko mandat exécuté ou est problème. Ben souk a mamine yawa. Ben souk tu mamine wa. Amnela John ga kuma kon ngwala san ga mandat d'arrêt ndo. Ben souk e joy ama foué de ngele ke mochila. Atundana am so mo de faire. Atume imam diko rega kalfa de kono. Mais ngo ben souk minena ka badan to fangala ka moktar wan to fangala. Ngo ben souk tu minena. Assimi Kenny président et Nassimi Senaga, pourquoi tu es là? Donc, aujourd'hui, pourquoi on joue ce double jeu avec le Mali? Maintenant, le Mali fait un coup, attention, négociation est faite, ne fait l'ordi, et fait l'ordi. Ne fait l'ordi, et fait l'ordi. Mais fait l'ordi, négociation de là-haut. Donc, négociation qu'on a là, au correct, c'est pas sens unique. Donc, Mali, dans la déco, Mali, ni morceau, nous donnons Mali, ou ni Marfa Djoum, donnons Mali, Mali, a n'y a d'attrou, qu'on blate fou là. Kasoro feneli kasoro mais Malik ni Alassane Ouattara koko kaniko la tiroja asmi manyini fe ya fadeli ke dina nyamoroma dossier be adwo nunuka ake alakama asmi ya fadeli ke dina nyamoro munu anyini fe kikana ke ya fadeli ke ika dossier kungolo fiti nabo asmi ni tlobena dossier fiti nabo preuve fiti nabo
parce que Ouattara ka kuma chala mais Ouattara kele de minela bubu ani bubu ka téléphone da kuma la amnela la aida qualité aida fallait qualité Djebea donc quoi Alassane Ouattara de ko qualité que c'est pas lui ani bubu si c'est ka kuma ani ngala la ko qualité donc Alassane Ouattara faut ka dugukolo melege arrête dalaka te dala maka galon abi jagwa abo wajiba areka kale ka galon ko echi donc o galon me echi na bo wajiba la areka avec la tunka foka bo wajiba mo goreka donc Assimi ne ba ngini fe ala kama ni dire nyomo de kenbe ka kuma ni ya fa deli ku fe ikani preuve aka preuve kungur fiti na boya bla rezoka ay preuve fiti na boka bla rezoka ivaron ba do 600 romna parce que namoke ubega narratif mke Côte d'Ivoire ubeka galontique mke Côte d'Ivoire ubeka nyiramini mke Côte d'Ivoire ubeka yira de ko Assimi e kele jeli e tieni galade bon pour que Ivoire ma fongo Ivoire be so itamade mais pour que nous ka do ko meseda pour que nous ka se ko munyu pour nous ka do ko tieni be Assimi billahi ame Ivoire on donc at me ali ya mo de fodongo do ya service tout donc SE tout donc Ivoire ka psychologie mouye na commencer la ka pra fitini bo ka yira la abada de yoro ngele Assimi ni ma preuve doni bo ka yira Côte d'Ivoire là ka yira diena tu veux position que ibika tier de kono Ouattara va toujours continuer mais non preuve bona dongo de Ouattara va se taire ce jour là preuve ni bo ka yira mo ka preuve la je a tier me yorom na mo ka bo kalama tier me yorom na mo ka bo kalama Assimi ne bo de ngini fe ikoke donc no bolay rapidement ne tuer ayira ngo francicaine mec un système doké qui sinda Mali opérateur économique investisseur ni ou ni partenaire motumu sinda partenaire nunuka nungu mobu sinda ka ngame banku de ma banku tumu sinda partenaire nununga projet ka kuba ku financer mais bidone wole ka hakilna nyuma ni mira nyuma do proposition kene donc net na se ka kuma janya bi mayira awla ngo mira nyuma dana miriam japonia experience ka anyanu bolo rona ya experience ka anyanu bolo Chine ka réussite odedo Russie ka réussite odedo jamana chaman baby ou ya experience ke mais il sait qu'à Foko parce que nous n'avons quelqu'un qui non, il veut coder ta canane qui a réalité la dje. Abse ka ben mali ma churo minana te ket degoui malioma. Abse ka ben mali ma churo minana beke kuna wolo bae. Je crois que atigla moko en kumala nta fait kanda magalabi parce que anye ni kumake mina bita djua mais manye ni ala fait sini anga se kanani dossier kan parce que ni kanga ke adama directi ka anyefo Malien dembe niro benna Malien dembe se ka adado c'est-à-dire que Malien dembe joro benina a idée nena développer a kachan ali frikela sradala ou bebse kuire ya projet kono anga katakata bonao ou bebse kuire ya projet kono ni anga autorité ne ka kumalame nous y a la djeka ni dossier ka ni projet ka faisabilité la djena ni koketa de doka bemal la koketa de passer jamana chamayake Rwanda yo de que sans se surendetté c'est différent de la Côte d'Ivoire Amara Bachili et moi Amara Bachili Amara Sila de la Gabon juriste chercheur que le Mali n'a qu'à arrêter de s'endetter Malika endettement ka jo a solution ma faut me faire me donner mais à la solution de Noiranier, je vais partager avec le peuple malien. Mali biseka juruta jo yoroningele. Mali baka développement qui est sans s'endetter, sans se surendetter. Warbe boyorom na mi war fene boro fo oye. Warite boko ka yam Mali kono ka war sora ka développement ka financer. A solution B. Ntinanda magalabi. Mais ni ala sini blanchi kono. Ama développer sini. Alaga sini mayerana, alaga sumeresia.